Repibilikikaw sunyara kɔngrɛ ɲɛkunya fɔlɔ sɔrɔli la nga u jigi misɛnyara fɛn min ye ka sena fɛnɛ ɲɛkunya sɔrɔ ka da Arizona ani Nevada ka jaabiw kan. L'Ameriki bɛna dolari miliyɔn 800 di Ukraine ma kɛlɛkɛminɛnw dɛmɛw siraw kan. L'Ameriki ɲɛmɔgɔ caman ka fɔ la. L'Ameriki trésor ɲɛmaa Janet Yellen ka taama senfɛ Ɛndujamana na a ye l'Ameriki ni Ɛndujamana cɛla baaraw nafaw fɔ. Waati kɛrɛnkɛrɛnnen na gɛlɛyaba bɛ u ka sɔrɔ nasiraw kan. Californie ye produit chimique dilanna dɔw wele kiiriso la ka da u ka produit ye pɔsɔnɛ bila baji kɔnɔna na fo ka taa kɛ ɲagata ye sigidalamɔgɔw ka kɛnɛya kow kan. Tempête Nicole kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ alamisadon na Floride mara kan. A sanji bɛna l'Ameriki bayan fan ka taa jigi fo a kɔrɔyan fanfɛla yɔrɔw bɛɛ lajɛlen minɛ ni ji damatɛmɛli jiginni ye Blue Ridge Mountains kan.